Jumadona December kalo kile muganani ambalma o bisimila malak cuka don kibaru keneka bi kibara munu mambolo kada kulo kan ode kunu alamsado December kalo kile mugan saba sumayle bubay maika mali premier ministre koro ale somogo ana limana ule sebenke ka udama kashi mali transition nyamawe wala sa chungamna ubiseka sumayle bubay yamaria akata ayere frake jamana kokan kibara musarama ulukon ne ayere kafo arabado December kalo kletan duru seben konnala uya yere ka foko sumelu bube mega ko akon tara urgence la mali kenya sodola ka sababu ke abana lemba hundo kosobe ko abe kaso kono jugo ya mununa ko okoni kera bana nunu koni jugo ya tukuye kosobe ko ne atagalaje ado kasola aleni araba donche ko afasalani klotan duru nyogonai ko okoni fene kala sababu ka bana mseni chama fene bla ala asumo ko nunga seben konnala uya yere ka foko amena ko ulukon me ka nyini mali transition nyema ofe ko uga yamoria dama wala sa akasekata ayere frake ko ukoni maso oma fo odona abana koni njugale ko sebe usoro la ka labo akata kenya sodola ko atara kilini konna ayere la ka fo ko kenya tigla mo ko chama kon meni yorena ulukon bela jele uga ketake ulukon ka makan laban koni kerami ko akoni kan ka sege sege liwero ke kenya ukmun konnala ko o kontena nyafio ko fo akata jamana ko ga ko sabla ko o barake nunu koni ko ote mali jamana yere kono fiu ulukla ka yere fene ka fo ko bube labana nunu ko uga jungu ko sabe ko wa ko akoma manka blaka me o sababu ya la somo ko nunu ulukoni sebenke ka chi ma chamama kerengere ne la ministre kon be no o ga baranye shilelo krikuma aleni mali ma ba chama wero wala sa chugamna uga sega ya maro yadi akata yere frake soni ko kataka danke albi usumogo ka fola ko ka bela jelen ko ni hakili sigi ko mogo ka udemeni duwawe wala sa choga mna ni ko kunja kunyuma obseka di bela jelema kibara were mambolo ka dawklo kan ode premier ministre dr Choguel Kogala Maïga ale tara nyoro du Sahel kuno alamsado December kalo klim gan saba kibara musrama uluko ne ayire ka fo dr Choguel Kogala Maïga ale ko ni ka nyoro takayna ko ani chefuke ani oye nyogoye ni oye buye haydare ko kuma chama ko ni bora uga nyogoye ngonnala ko ka ko onye Dr. Choguel Kogala Maïga ale ko ni tara kata neuro CCRF o yela mali kake marabulo kene asuba ne anko mako hôpital du district ale tara obriki den flowda akani bara nunu ko ni konnala ayira la ka foko ani kene ministry ko ulude kumeni yore na eno madame Jemnatu Sangare kawla dona ka fo ko neuro kene asuba munjoto la flene ko amusaka ko ni kachani million keme sabai ko ni kene sokuram ko ni jota la flene ko laboratoire ube na ka kono ale ni bloc opératoire ale ni plateau technique chama wala sa tuka mna dugde ulu be seka lafia kene yakula ko wa fene kene so injoli ko fe ko deme wero ko mbina le ni ulu ko ni musaka beta milliard nani nyonala wala sa mina nyuma ulu ko be seka sanga do kene so in konala ko wa abara akanga ke kalotan konala ministre de la santé ni oyanga kenya ministre madame Jemnatu Sangare ale ko ne ayire ka foko ni waliya en ko ni kala ni sonja ko bay ale bulu sabla ko ni bina kenya do bala ko sabe mali jamana kono ko wa ko dugude ulu ko ni bela jele mena lafia ko wa ko abani ni bela jele fe be ka se ka ajeni yoro fini koina wala sa chuga amna ni kenya sokura en ko bisaka ke la wasai kibara were mambolo ka do kluga ore ka keni kunu alamsado December kalo claim gan saba ayera la ka foko coronavirus wara la kosobe mali kono ayera mogo mununa uluko ni njete tara mogo kemefla aleni mogo durula kawla duna ka fo ko mogo mun ko ni tayala ka keni ni do ka sababu ke coronavirus ko okunye mogo nani wa mogo mun yera ko ni fene kenela ko okunye mogo kemefla aleni mogo bikono toni flay coronavirus aye mogo mun ne ayera la ka foko manani o bora kay ma binani ulu bora kulikoro marabulo konnala mogo fla o bora sigaso marabulo konnala mogo duru o bora segu marabulo konnala mopti marabulo konnala mogo kele Tombouctou marabulo konnala mogo saba Kidal marabulo konnala makele Bamako era koni konnala mogo keme ani binani kononton ayulu mine ka keni alamsa 2 December kalo kile mugan saba o sababu yala mali jamana nyamoko ulu konbe anyini bela jelen kelengel nafe ko coronavirus amata o sababu la anka anjato sanya walula katoka ulu matrafa wala sa amse ka kisi ni banai kololo juguma kuna fane kunchala kibara were mambolo kada kulokan ore premier arrondissement polsu ule utegeda bingal kala dokan nini kumbe ayereke finitiki doyi kibara musarama ulu konne ayere ka fo kibara musarama ulu konne ayere ka fo ko alamsado December kalo kletan woro
premier arrondissement police ulu ye u tɛgɛ da cɛ dɔ kan ni a yɛrɛ la k'a fɔ ko ni cɛ in kɔni tun bɛ a yɛrɛ kɛ finitigi ni ka taa suguba kɔnɔna la ka taa mɔgɔw ka minɛnw cɛ o hukumu kɔnɔna la feerekɛlaw olu kɔni caman wulila ka taa u kangarimada premier arrondissement kɔnɔna na o kɛlen premier arrondissement compole principal Abdrahman Alassane ale fɛnɛ a ka cɛdenw nabɔ walasa cogoya min na u bɛ se ka nin cɛ in minɛ ni cɛ in kɔni ko polisi ninnu kɔni olu y'a minɛ voxuda fanfɛla la ko kɛra ka sɔrɔ fɛnɛ finitigiw olu ka finiw b'a kana ko olu fɛnɛ ye ɲininkaliw tenkun a la a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ale ye finitigi ye o kɔni fɛnɛ ma jɛnya olu ye a minɛ ka taa n'a ye premier arrondissement na ni cɛ in ale minɛlen ka taa hali bi sɛgɛsɛgɛliw hukumu kɔnɔna la premier arrondissement polisi olu kɔni taara nin cɛ in kɔni siyɔrɔ la ni ka taa sɔrɔ mali finitigiw olu kɔni ka finiw caman kɔni bɛ a bolo yen nɔ pantalon ale ni ɔrɔbu militaire ale ni blason ale ni finitigiw olu ka baarakɛminɛnw kɔni fɛnɛ caman ko wa fɛnɛ ko juin tun bɛ a minɛn ninnu cɛra yen nɔ an bɛ waati min na i ko sisan premier arrondissement polisi olu kɔni ye nin cɛ in kɔni ka koɲa di kiribulon tigilamɔgɔw ma ani ɲangili min ka kan o ka da kan an balimaw ni de kun ye aw ka bidon kibaru ye ka da aw kulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn